Conseil ministre mun ni ale baaraw timɛla arabadon n'o bɛnna décembre kalo tile 28 ma san 2022 chapitre des mesures législatives réglementaires. An ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ hôtel ko ani seko ani dɔnko o ɲinili ko ma. Conseil ministre a ye hakilina dɔw ta n'u bɛ taa kɛ projet de décret la mun bɛna kɛ sababu ye ka se ka wa médaille jɔnjɔn kɔni ka o labɛn ka o di wa cakɛda nu baarakɛla maa dɔ o ma o hakilina kɔni tala wa ministre yɛrɛ fɛ. K'i b'a ye k'a fɔ an ka seko ni dɔnko ko o ye taabolo an ka jamana kɔnɔ mun maa caman bɛ a yɛrɛ sɔrɔ mun kɔnɔna yɛrɛ la. K'i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye fana tuguni maaw bɛ ka baara minnu kɛ ka se ka baara in diya don o yɛrɛ la o k'a dɔn k'a fɔ bɛ ka seko ani dɔnko baara minnu kɛ su fɛ tile fɛ wa sanji wɔɔrɔ kɔrɔ wɔsi baara a kana kɛ o ye o de kama mun bɛ tali kɛ nin hakilina in kɔni tala ka bila sen kan wa jɛ fana kɛla n'a ye k'a fɔ o bɛna médaille fana bila sen kan médaille minnu kɔni bɛna kɛ ka a ta k'a di jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen la ka ta k'a di an ka wa culture baarakɛla o fana ma. K'i b'a ye k'a fɔ wa maa minnu don ko kabi waati yɛlɛ wa Mali yɛrɛ kɔnɔna la wa cɛ fara muso kan camanba de bɛ u bɛ ka o cɛsiri cogo min na u bɛ ka baara ninnu fana kɛ ka se ka Mali fana kunnawolo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan nka k'i b'a ye k'a fɔ ka jɔnjɔn ta k'a d'u ma ko olu kɔrɔsigilen tɛ u ka baaraw kɔnɔ o de la hakilina in fana tala jɔnjɔn bɛna ta k'a d'u ma don nataw la a yɛrɛ tɛna kɛ mɛnliba ye. Kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ wa conseil ministre ka hakilinaw la kɔrɔfɔ bɔla ka bin k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ médaille du mérite des arts et de la culture ko a bɛna kɛ sababu ye ka se ka wa waliɲuman dɔn kɔni kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu sela ka o cɛsiri wa su ani tile a bɛ fɔ min ma ko wa domaine des arts de la culture et des lettres k'i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye ka u ka baaraw fana mankara ka cɛsiri fana don u ka baaraw la o bɛ ka mun kɛ ka se ka dɔ wɛrɛ fara o kan o bɛ fana fɛn minnu fana kɛ ka se ka ba don nin bɛɛ lajɛlen fana la Mali u ka kunkɔrɔta o hukumu kɔnɔna la. Projet de décret in n'i y'a ta k'a lajɛ ko ale kɔni a bɛna kɛ sababu ye ka médaille kɔni dilan n'o bɛ fɔ o ma ko médaille du mérite des arts et de la culture o kɔfɛ a bɛna se ka di maaw ma cogoya minnu na fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ a bɛ kɛ hukumu minnu kɔnɔ ani cogoya minnu la o y'olu bɛɛ lajɛlen fana pereperelatigɛ a kɔnɔna la. Bamakɔ décembre kalo tile 28 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolonɔ bɛ sɛbɛnw la.